Renouveau télé la jabagaw anga folibe awye mali kono ani mali ko kan kanu maka fenfen soroleno awna ni sanga konnala ambe be fo ka be wale nyumandon ko bela jelenki bisimla renouveau sogomada kuna foni kena sigira Biye alamsa ye septembre kalo kile bisaba samba fla ani muga ani kelen folini wala nyumandon obebla kata di aw kelingelina bela jelima aw mana ke yoro ni sanga konnala ambe aw fo ka wala nyumandon ka fo aw ma ka ni che aw danala renouveau télé ale sukantilila kanu moko on e layduta awye wa ameto anga laydu kanko oye kasika na ako kuna fonyo kun folo di awma do kun kono chien duru kadam netene katasi fo jumama ne ka kanya wolonvla o mana temeni sangata ani duruye amena ako kuna fonyo kun folo fara nyoron ka di awma fo tabla ne ka kanya konontona mimbato ako kuna siri obe bampeu ka autofu au jabalala ola sulika wili ke bagaw anga fulibe awye aw munube no ka sira ka bararo la ka bana sogoleno awna anga folibe awye munume awna je sogonna wala dongo do folibe lebele ba be di bela jelema lame baga jamakulu antenyina awko radio renouveau lame baga en nouveau télé page ko fo ame bela jelen fo ko beki bisimla bi alamsa donya septembre kalo kile bisaba ali jemukan o keneka so marina ina fo la dala kula kuna funi chama me ambolo goro kala si awma ina fo kenen yera sigi kunye kasika ko kuna funyo ku folo fara nyoronga kenen mi mana sigi ako kuna siri oye o banto e ay aw bisimla kuma so kona no aw ma flabe ano folo yani ani isa kabasi dibe ga nyokola soro Amadou El Konare alebe kene kono so koma dayna honorable ni sokoma ini sokoma fanta tumota alhamdulillah ini soli gawli ka farayi reka oui akilla be gabsa ko so alhamdulillah mala kanumbi ala ko ga yiri wa fenya amina rabbi ay nyon soro ya bi kokura soni amedo fe munu ma ke da kono anu bokada Sigatala Amadou soni ina do don kibaru konna la kuna funi munu senseli mana kibolo ka fara nyogon kan ibenu lasi kanumbaga jama kuluma ola bi kuna funi o talike munu kan bakuruba olu de flenye koni oya soro la femme talike mali gouvernement na aleni école karamogo koni ma fara ka bonyogona kusobe ka sibabu yake u ka article ko ye Oko o ma banfolo femme talike kuna fondila ula olu fene ba fega wuli ka joba ko sabati ka sababu yake ko femme kon metalike sharia dola o mafa balia o bato balia abe fomi ma ko aide à la presse kunu femme metalike kuna fondila manyema olu kon tume fara nyogon kambala isa kabasiribe alebena kana o kuna fonyo ka odi ama bela jelinga sika dama Kenya kuna fonya ko ona sirafe o ko fe ametaka mali marabolo folo konna lani obe kaiko fo femme talike Mamedi Jula drama ka bokulu konna la abe fomi ma ko fark amena pumadi ale maso madaina ni wakati laba konna la anya ka fo bamachia wale o chayale no kosobe kai marabulu konna la drama haklina umbe alela kasika la silike o koka o fene kofe ametaka nara marabulu konna la o miere marabulu kuraye airala ka fo ma bambachu koni ko oludo yera yenfanfe on wala sigide mime nara ka fe noni obe modibo keita ko fo ani alebe nyola soro madaina kasika nara kuna funya ko di ama bambachu oluka kukunda Amadou El Konare alebe yanga don kibaru lasi aw masuri Ibrahim Diallo siraba kuna funi me alebolo ina fola dala kola awada nyogo ale sira kene atikila moko maka soni kene kuna funi obina lasi aw majem kan konnala ko fole ajumeni kera anfe anomali kononi Alexi Maso o masoni Alexi Kayeta amena oira kanumbaga jamakulu kilingilina bela jelinka kafra o kan don foli duma fene be ambulu koro kalasi an kanu baka kilingilina ma ame baraw damne sisa ni wakati bolo da chukui wakati ale bolo da jogo fle anga marabolo konnala no be na da kabala mali marabolo kilingilina bela jelin konnala samia fefien obena chi anga marabolo kilingilina kono foni kidal ani tawlini bo ala katasi tomoktu o worudu ya fama ni marabolo saba konnala klima fefien bena chi fien mini o fanga tina na bonya kosuwe gomblo mena kaisibo wiye ka gelea do kidal an tawlini ka uluka yoro jan flelila ni obora la mali fanto fe gelea tina na do yoro jan flelula fem kon metalike sanjuko la olubolo da jogo flenie bi so madaina marabolo mun mesiko sikini sanko o duanza banyangara mopti san
Kucala ani Sikaso kilela fana to dunen kɔfɛ ka taa bila sufɛla la sanko bolo dalen no Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni Kidali ani Tawudeni bɔ a la o la tilega in na finteni bolo dacogo olu filɛ Kayikaw olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 35 ye Kulikoro olu ta bi jɔ 34 na finteni degere 31 o bɛ na kɛ Sikaso bi tilega in na Segukaw olu ta bi jɔ degere 36 la Mopti olu ta bɛ kɛ 37 ye Tombouctou olu ta bi jɔ 39 na Gawokaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 38 ye Kidali olu ta bɛ kɛ 37 ye Menaka olu ta bi jɔ degere 38 na Menakakaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 38 na Tawudeni olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 41 na Buguni ani Kucala tilega in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 33 la Kitakaw olu ta bɛ kɛ degere 33 ye Nyoro ani Nara olu ta bi jɔ degere 37 la Douanzan olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 37 ye San ani Banyangara tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 35 ye Joilakaw fɛ yen nɔ olu ta bi jɔ degere 33 la Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min ni o fanga tɛ bonya kosɛbɛ gɔngɔnbiloko nasira fɛ gɛlɛya fosi tɛ nana don yɔrɔ jan filɛlu la sanko kɔni bolo dalen no Bamako district kɔnɔna la bi tilela fana to dunen kɔfɛ ka taa bila sufɛla la finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 31 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 22 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 21 ye ni wagati bolo da cogo ye ka di aw ma a kun ye aw kelen-kelenna ka se k'aw tanaw bila dɔn ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawudeni an b'a fɔ ko Ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye ko kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibima yɔrɔ ye walasa anw kanubaga kelen-kelenna ka bɔ dibi la soli ka wuli o bɛ sabati renouveau la yan nɔ ka se ka aw ka sɔgɔmada fɛ joona kunnafoniyaw ka olu di aw ma Amadu i sera ka kunnafoni jumɛnw fara ɲɔgɔn kan kibaruyaw ka ca bi sɔgɔmada in na min bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛliko kuma olu b'an bolo min bɛ tali kɛ surasiw ka minɛnko la maa dɔw minɛna nka maa min cogoya b'a la ka taa ka segin a ko kɔnɔ kosa in na ko kura o ye professeur Cɛmɔgɔ Sankare ye an bɛna kuma o ko ɲɛw kan ko bɛ cogo di bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna kibaruya tɔw la belebeleba caman wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ kɔɔri sɛnɛnaw olu fana ka jɛkuluba b'a la ka dusuma kasaya bi kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ layidu dɔw ni bɛnkan dɔw bɛ a ko dɔw doncogo n'u bɔcogo gɛlɛyalen don kosɛbɛ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na kunnafonidilaw fana kɔni ye u k'a kɔrɔta kunungo k'a fɔ bɛnkan dɔw fana bɛ yen u dɛsɛlen don k'o bato kolokoto co o kuma min ye Jaraki bolokɔni sinen don jamana faama kuraw la Sogɛli n'a ka n'o ye équipement militaire o min fana ni avion ko yɛrɛ fana tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ale kɔni wele bilara ale ma kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ni cɛ kofɔta in kɔni ye maa ye min dɔnnen don ladiriya la kosɛbɛ nafolo ko baara mayɔrɔw la an ka jamana cakɛda bonda minnu bɛ yen ni a tɛmɛna o la nka nin tɛgɛ dalen min filɛ nin ye a kan ale sababu ye mun ye a cogoya sɔrɔla mun fɛn senfɛ an ye kibaruya kunfɔlɔ minnu sɔrɔ a kan o bɛ tali kɛ i k'a dɔn maa min bɛ yen ni o ye i k'a dɔn DFM ani nafolo baaraba dɔw bɛ tɛgɛ dara olu kan olu caman ka ɲininkaliw de kɔnɔna la olu kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn min na ko kɔni danganaya dira olu ma Tumayi Tarawele fɛ nka i n'a fɔ an ka sariya sɛbɛnw b'a yira cogo min na maa dɔw y'a yira k'a fɔ maa min bɛ yen n'ale kɔni ye cachet de kɛ k'i bolo nɔ bila sɛbɛn na ale de ye kungotigi ye nka musolaka min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Madame Sango Fatumata Bokum tɛgɛ dara ale min fɔlɔ kan a yira k'a fɔ ale ko ale ye baara minnu kɛ nin sɛbɛnfura kurutu la ko danganaya dira ale ma Tumayi Tarawele fɛ hali ni y'a sɔrɔ dalu jɔnjɔn tɛ sɛbɛn ni sariya nasaratigɛw la a y'o kuma minnu fɔ kiiri tigilama minnu bɛ pôle économique la u y'a kanu ka wele bila Tumayi yɛrɛ fana ma walasa ko ninnu dibidibi ka bɔ o kunna o min yɛrɛ balila maa caman na nka kurutu ko kuma min bɛ nin ko ninnu kɔnɔ maa ko nin ko in ma ban fɔlɔ a ka to a ka ɲɛɲini
hakilina jigina o ko kunga korofo kelen na ama ka fɔ colonel Abdul Wahab Touré ka se Mohamed Lamine Jakite olu bɛɛ lajɛlen tun ye DFM nu ye u ka dangan ye i ka dɔn nin waati ninnu na minisiso min ɲɛsinen do lakana ko ɲɛw ma ka fara olu kan fana mandat de dépôt dara commandant Adama Kaba ale fana ni a jɛɲɔgɔn dɔw fana kan minɛ ko hukumu kelen ɲina nka ko in daminɛ ni sisan cɛ professeur Cɛmɔgɔ Sankare Buguninkaw ka cɛmɔgɔ hakaja Adema PASG ma ɲɛma do ale coaba la ka tan ka segi kuma ninnu kɔnɔ i n'a fɔ an ye kibaruya minnu sɔrɔ cogo min na fɔ k'a laban ma caman yɛrɛ kun ko cɛmɔgɔ welela k'a dɔn pôle économique la nka an bɛ waati min na i ko sisan an ye kibaruya minnu sɔrɔ i ka dɔn a weleli sɛbɛn ma di cɛmɔgɔ ma fɔlɔ nka coa kɔni bɛ ko ninnu kɔni coa b'a la ka fɔ a la a ko bɛ kɛ cogo di sabula a y'a sɔrɔ waati ninnu na ale fana tun ye lakanako minisiri ye minɛ kofɔta ninnu bɛ san wagati minnu na nka an mana kibaruya minnu sɔrɔ a ka waati nataw la yala Adema ma ɲɛma jabajɛlen wa coa bɛ ko ninnu na a nɔ bɛ ko la wa nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkaliw ye waati nataw la minnu jaabiw na sɔrɔ nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔ kɔni daminɛna ka ban a b'a la ka kɛcogo jumɛnw na o kɔni hakilina di tɛ anw bolo nka bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye yuruguyurugu kɛlɛliko kuma wulilen don hali ni y'a sɔrɔ dɔw kɛlen don ka bolokɔni jaki sin kosɛbɛ ko a dɔw b'a la ka kɛ ni damatɛmɛ ni sariya sɔsɔliw ye nka an kɔni ɲɛ bɛ min na o ye nin pankuru ko kuma min tɛmɛnen don ni ka fara ni minɛnkow fana kan nin fila kɛlen don dossier belebele bi minnu kɔni bɛ ka maa caman ni kun yɛrɛ kɔni kalaya bi a ma sɔrɔla k'a fɔ faama caman bɛ minɛnw sanni ko olu la sɛbɛnw dilan ani ka kɔntraw ni fɛnlankolonw dilan maa caman kɔni tɔgɔw ɲaamilen don a ko kɔnɔ tɛgɛ dalen a dɔw kan ani wele bilal'u ma ko de bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to tiɲɛ o bɛ se ka banke ko ninnu nasira tigɛw olu kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dibidibiba ni kumaw fana ciyalen don Sumelu Bube Mayiga ale ka minɛli ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya a ka avocat kunfɔlɔ min tun bɛ n'o dɔ tun ye maître Kasim Tapo ale ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛ mun na a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ale kɔni y'a kanu ka i bolo bɔ a sɛbɛnfura lapasali la ko nka a ma kɛ ni juguman wɛrɛ sabula maître Tapo k'a fɔ la ko dibidibi ni politiki suma ba bɛ i k'a dɔn Bube ni fili minɛli ko kan kuma ale bɛ lapasali minnu kɛ kiiri bunakun kan ko ale yɛrɛ kɔni b'a la ka coa can belebele sɔrɔ minnu na ni ale min mabɔ o bɛna kɛ sababu ye hali bi ka gɛlɛya don ko in na sabula ko sariya sɔsɔlen don a la k'a kɛ politiki ko yɛrɛ dibidibi ye maître Kasim Tapo ka kumaw don minnu na a ye ɲɛfɔli caman kɛ i k'a dɔn awa sɛbɛnfura ninnu koɲɛw bɛ cogo min na ani k'a dɔn minɛliko ninnu kɛra cogo min na k'a don a dogodogoɲɛw bɛɛ lajɛlen la ka faravasiya i k'a dɔn saga mugan ni kɔ bɛ yan ko kɔnɔ min yɛrɛ kumakanw bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ nansaraka ani bamankan na hakilina kelen ka o ladɔnniya k'a fɔ maliden tilalen don tilayɔrɔ fila ye bi hali sariya tigilamaw ni minɛli koɲɛw kana na a ma tigɛ da min na waati nataw la ni kiiri tigilamaw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn faamuya min kan kibaruya dilaw ta na kɛ laseli ye a ko o kunkan kɔrɔfɔw kana na n'an bɔra yen nɔ min bɛ tali kɛ kɔɔrisɛnɛnaw ka jɛkuluba u fana diminen don bi kosɛbɛ fɔ k'a caman ɲɛ bilen a ma sɔrɔla k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'o sigira kɔɔri ko ale jɛkulu lapasali koɲɛw na o kɔni ka ɲɔgɔn faamuyabaliyaw juru jɛn ale wa ka se jamana kan ka i jɔyɔrɔ minnu na u kɛlen don ka jaki bolokɔni sin jamana faama kɛrɛnkɛrɛnna Dr Choguel Kokala Mayiga a ko nasaratigɛw kɔni na kuma nin ye sɛnɛkɛlaw kɔni ka dusumakasaya kura wulitɔ ye kɔriko la minnu na walikajɔ kan ka kɛ ka a ɲɛ jɔnjɔn ɲini u ka hakilina dɔw ɲɛ sɔrɔla Maliki Jalo fɛ u bɛ min fɔ o ko kan an k'o dɔw lajɛ. An ka laɲiniba ye min ye an ka recommandation ye min fɔ an ka assise ye min fɔ o k'a kɛ ten ba ninnu ka taa ɲini hali Bakari kɛra président ye walahi mɛ ka nin ye kumakan mɛn a ko ka transition sigi o ka élection organisée o la mankan t'a la. O y'o de fɔ o ye fɔlɔ ye filanan ka clé de répartition an bɛ wari min tɔnɔ min bi d'an ma n'o o fanba o 60% kun bɛ na Bamakɔ ko 60% jigi secteur la pour que secteur yɛrɛ k'o yɛrɛ développer n'a ye parce que secteur bɛɛ bɛ se ka million kɛmɛ sɔrɔ par an secteur 42 de bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ se ka million kɛmɛ sɔrɔ mais a bɛɛ bɛ cɛ ka na yan a bɛ kɛ tiɲɛ de ye donc an y'o fɔ an ka recommandation kɔnɔ. C'est-à-dire, ni ko anw a tɛ ko mɔgɔ minnu bɛ ka kuma anw tɛ dɛ sɛnɛkɛlaw de ye nin fɔ
bɛnkan de ye nin recommandation kɔnɔ ani ka nɔgɔ yurugu min bɛ kɛ nɔgɔ ko la n ko an ko subvention ka bɔ kɔɔri kan nɔgɔ kan k'a yɛlɛma kɔɔri kan parce que subvention soni yɔrɔba de b'a la musala ni anw ko ko anw mago bɛ nɔgɔ ba kelen la n'a kɛra subvention ye nɔgɔ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ ba saba gouvernement ɲɛfɛ yɔrɔ janfa kɛra a tɔ taara min donc ko u k'a di kɔɔri ma ni kɔɔri ye 50 ye subvention mana bɛn dɔrɔmɛ 2 ma o k'a kɛ 50 dɔrɔmɛ 2 ye donc an y'o kɛ an ka fɛngɛ kɔnɔ ani engrais marché ka di CMDT ma ani CMDT ka jɛ k'a kɛ parce que CMDT bɛ nɔgɔ don n'a ye yurugu min bɛ kɛ nɔgɔ feere ni engrais feere la u ka bɔ a la voilà. tabarikala ko mana mɛn hohaho la cogo o cogo dɔ dabi dɔ a la a ɲɛ na sɔrɔ maa dɔw bɛ sɛnɛkɛlaw ɲɛfɛ minnu mɛnna sɛnɛkɛlaw kɔfasarɔ kosɛbɛ sabula olu yɛrɛ ye mobilibatigiw ni miliyaritigiw ni sobatigiw ye k'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ birilen don tile la sanji ni welewelew ni limɔgɔw ni saw cɛ la olu tɛ min sɔrɔ minnu bɛ sɛnɛ ɲɛ kumaw la olu tɛ taa yɔrɔ la u tɛ foyi kɛ nka olu birilen don sɛnɛkɛlaw ka nafolo kan a caman yɛrɛ bɛ yen komayɛlɛma yɛrɛ fanga bonyalen don a ko kɔnɔ sabula sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka fɔ la ni olu ye hakilina fɛn o fɛn ta ka kuma min fɔ kuma bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ sanfɛ ni faranga wɛrɛw ye olu yɛrɛw ka nafa sɔrɔli kama k'u tɛ jɛn ni a ye bilen nin kumaw kɔni bɛ senna sɛnɛkɛlaw ka kɔɔri sɛnɛ jɛkulu kama ɲɛmaa dɔw fana ye ɲɛfɔli dɔw kɛ u ka ko dɔw gɛlɛya kan Amadu Jara ka kuma galamana an k'olu fana. Comme waati dɔ la min ye septembre kalo tile 3 an kun ye ordonnance dɔ sɔrɔ ka bɔ commune 3 au tribunal yɔrɔ Bamakɔ k'a jira k'a fɔ ko o ye mɔgɔ suganti k'a bila an ka tɔn kunna yan min ye Sulemani Fɔnba ye ko ordonnance taara ko k'a kɛ yan ɲɛmɔgɔ ye ko a bɛ baara kɛ kalo 6 la ka segin élection kan. Jamana ko de don an ma faamuya sɔrɔ a la an ye an ka ɲininkaliw kɛ an fan seginna ka taa a ɲini ka an ka an se k'a fɔ ka plainte don sa mais an ye a ordonnance n'a attaqué walasa an fana ka se k'an ka ɲɛfɔli kɛ faamuya ka sɔrɔ a la donc an y'o attaque min kɛ o jaabi bɔra juma tɛmɛlen k'a jira k'a fɔ ordonnance min tun taara ka Sulemani Fɔnba bila an ka tɔn kunna yan kalo 6 kɔnɔ o ordonnance in bɔra a ma. Point filanan mun ye o kun ye an ka minɛnw bɛ ɲini an ka bolofara min kɔnɔna na ni mɔgɔw b'a fɔ a ma ko juillet an y'a lajɛ ka statut règlement min bɛ o juillet ni lataama an nana o ɲɛfɔli de kɛ ɲɔgɔn ye k'a jira k'a fɔ an fana sigilen don an ka confédération président a bɛ lettre fan ci partenaire tɔw ma san wɛrɛ ka ŋaniyasigil o nana ka ban donc kɛfɛn minnu bɛ ɲini a kɔnɔna na u k'u baara labɛn k'o appel d'offre sigi sen kan an ka se ka baara in waleya ka ɲɛ. Na mun ye point sabanan ye CMDT ɲɛmaa min bɛ Kita ko o ye o administrateur général lawuli o de ye ɲɛmɔgɔ ye donc u y'a wuli juma tɛmɛlen fɛn min don n'i t'a kun dɔn ka n'i girin a kɔnɔna na kosɛbɛ anw ta kɛra la dugawu don ye n'u y'a wuli a ka gɛrɛsɛgɛ bɛ yɔrɔ min n'a ka nafa bɛ bɔ. An ye min ye an ka kunnafonidilaw wele ka na komi u yɛrɛ y'a laɲini cogo min na an y'aw sigi ɲɛmɔgɔya la a ye ɲɛfɔli k'an ye an bɛ niveau min na a ɲɛ ka fɔ gɛlɛya minnu bɛ an kan a ɲɛ ka fɔ solution minnu b'a la olu ɲɛ ka fɔ parce que an kuma ɲɔgɔn ka ca haki bɛ yen ministère bɛ yen primature bɛ yen i b'a sɔrɔ tuma dɔw la problème dɔ bɛ yen a bɛ haki la pour que i ka solution sɔrɔ f'i ka ministère de la communication ni ministère des finances da don a kuma na. A kɛnɛ kɛra sababu ye kunnafonidilaw ka ɲɛfɔli caman kɛ u ka laɲiniw la kumabaw kan. An bɛ min ɲini sariya yɛrɛ ye min fɔ ko ni san yɛlɛmana Mali yɛrɛ ka musaka kɔnɔna la dɔ ka ta ka di kunnafonidilaw ma Mali kunnafonidilaw ma o dɔ in a daminɛna Alpha tile la 200,000 Alpha y'o de di ayiwa an y'a ye coup d'état kɛra an y'a ka fanga tuma la a nana don 50,000 la o y'a sɔrɔ dɔ farala kunnafonidilaw yɛrɛ kan mais nin y'a san 3 yɛrɛ a ma sɔrɔ yɛrɛ a ma sɔrɔ kabini IBK tile a conséquence ye mun ye journaliste caman bɛ kɛ yɛrɛmabila ye u bɛ fɛn ɲini cogo jugu la kibaru min kan ka di jamanadenw ma o tɛ di a kan ka kɛ tuma min na o tɛ kɛ ne ye jamana bɛɛ jɛra n'a ye ko k'a kɛ an dafɛ dugu yɛrɛ la Mali de bɛ kɔfɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidilaw bɛna wulikajɔ caman kɛ donna nataw la f'u ka laɲiniw ka se ka sabati jamana kɔnɔna na.
ala ka laɲiniw sabati na walasa ka bɔ kibaruya ta ko fɔlɔ kɔnɔ an bɛ taa min ye mobili bolilaw n'o ye chauffeur olu ka jɛrɛ jɛkuluw ye a ma sɔrɔla k'a fɔ o fana bɛ laɲinibaw la waati ni waati walasa nɔgɔya bɛ se ka don chauffeur ni mobili matarafa baaralaw ka koɲɛw la cogo min na o kama o fana ka lapsa jɛkuluw bɛ yen minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ CSTM a la u ka kɔngɛrɛ baaraw sigira sen kan minnu na Seguba danaya dara ale kan k'ale bila u ka bureau jɛkulu ɲɛma min ye u ka maa caman tun b'a kɛnɛ kan ka fara i k'a dɔn u ka baara tɛ taa maa mun kɔ n'o ye finitigila ka gendarme policiers ani k'a dɔn jamana yɛrɛ ka bolofara minnu bɛ sira ko tɔgɔtɔli n'o ye ministère de l'équipement ani dugutaa ko koɲɛw olu bɛɛ lajɛlen da tun b'a kɛnɛ kan na u ye ɲɛfɔli dɔw kɛ kɛnɛ in kan i k'a dɔn syndicat ninnu ka bureau jɛkulu nana cogo di ka bi waati jan fɔ ka se bi ma ani maakura mun yɛrɛ fana sigira ale bɛna wulikajɔ jumɛnw kɛ waasa wulikajɔw ka kɛ nɔgɔya da ka don mobili baaralaw olu ka hakɛw la cogoya min na an ye kibaruya minnu sɔrɔ a kan an k'u lamɛn. An bɛ tasi bila ka taa lamɛnba ma n'o ye Sénégal ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye ala barika la a bɛ dugu sa ala ka yɛlɛma sama ya ye cɛŋɛ nin maga o nana ka na da o kan o kɔfɛ an nana ka na babagaw ta bɛɛ a sɔnna baba bagaw o kɛra section ɲɛmɔgɔ ye o bɔlen kɔfɛ ala barika la Magan Ture nana Magan Ture min sanga ni waati bɛɛ a balolen b'an cɛla an bɛ foli k'a ye Magan bɔlen kɔfɛ min nana ko arina ye o fana kɔfɛ an ye Seguba suganti an m'a suganti an kun fɛ an y'a suganti a ka d'an ye de a n'a jogo kama donc o yɔrɔ kama an b'a ɲini ala fɛ hali ka bila ka dugawu k'a ye bureau min bɛ yen ni anw cɛkɔrɔbaw jɛnna k'a bureau sigi an b'a ɲini ala fɛ an bɛna minnu sigi kura ye an k'u sigi ni an tɛna an nɛni ye an k'u sigi ni jafa ye an k'u sigi ni an kelen an k'u sigi hali bɛna ka bila an kɔnɔ jɛlen ka dugawu k'u ye dugawu de bɛ laban a ka to ka kuma kan sallallahu alaihi wasallam. Baara in ne ye dana in ta ka d'an kan kun fɔlɔ min kɛra gɛlɛya caman tun bɛ syndicat kɔnɔ n y'a o baaraw kɛ ka se k'olu bɔ a kɔnɔ ni n ka bureau mɔgɔw donc u ye danaya kura min fana ta ka di yan bi nisɔndiyara n bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ baara in kɔnɔ min ka bon ne tɛmɛnen i n'a fɔ chauffeur ka gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an bɛ k'olu recenser an bɛ se k'o gɛlɛya wuli ka b'u kan cogo min na i b'a fɔ an ye chauffeur ka sarako convention collective an y'olu bɛɛ baara ninnu daminɛ o la élaborelen don a tɔ man jan kosɛbɛ bon bɛnbaliya minnu fana bɛ baara ninnu kɔnɔ n y'a essayer ka baara caman k'olu la bi presque Bamakɔ syndicat bɛɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ ka jɛ ka plateforme dilan si tɛ bɔ i ka tɔn na mais an bɛ jɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye pour que degun bɛ chauffeur kan u bɛ se ka wuli ka b'u kan gouvernement yɛrɛ bɛ se ka an bonya cogo min na baaraw taabolo la o de ye n ka hakilina ye polisiw ka ɲɛmɔgɔw ye yan bi i b'a f'i ye gendarmerie ɲɛmɔgɔ ye yan i ye directeur régional national de transport ye yan an sigilen an y'a essayer ka nin bɛɛ de démarcher an n'u bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ pour que degun ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ yen parce que degun ninnu fanba fana faamaw b'a la mais an yɛrɛ fana bɛ ka demande kɛ ka se ka formation kɛ chauffeur kun k'u sensibiliser u bɛ se ka code de la route dɔn cogo min na donc olu baara ninnu an b'olu de kan kosɛbɛ n'olu kɛra ka ɲɛ je pense que gɛlɛya min bɛ yen o bɛ wuli ka bɔ yen nɔ. Tabarikala sanga bina ni saba o dafara i k'a dɔn k'a fɔ awa Sabalibugu kura na Fatumata ba bɔra i ma an ka foli bɛ ye an ma ɲinɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ awa tanti Mayi kɔ cour d'appel fan fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen jɛmukan in kanuba ye ko ni sɔgɔma an ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la Fanta Tumuta an bɛ taa sori nɔfɛ. K'a lajɛ ni sori ka labɛnw sabatira tan ka segin bɛ cogoya min na sɔgɔmada in na a bɛna se ka o kunnafoniyaw ka olu di an ma an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Togo ale bɛna wele bila sori ma a bɛna tan ka segin kibaruyaw di an ma.